سبيل إلى السلمان يبريني تقطي خلي إليه كان يبريني الوجود الذي أبنى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ملمو أمبي أوفوكا ولنمندو نواتينا أو منو سولمانا جمانين كونا جمانين كوكا أمبي أفوكا بسم الله وكا جموكان كنو كنو نوي تجانيا بلومباي بياني سونديالي نو كوسوبي سابلا أنكمكا أنكرامو أنامفا ananga président conférencier président agmo ko de bismillah kenen ko nana noy Thierno Hadi Oumar Thiamye ana bena kuma fenka fem mununi ana faka bon ko sobe yananga do krofo ko nana amba fo président assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh e bismillah kenen ko nana marhaba an baraji e da kumne fla foli ka nyasi kenen la jaba bela jilema ambe ala tanu kasariti ba muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka jeyini ala fe ka sanga sheikhu manu Shah Ahmad Tijani Abul Abbas ka ala deli fana ala ka here ke an la ba bela jili anga khalifa anga muqaddamu anga muridu islamu anga fuliba bela jili ala ka here kai président o jara anye ko sobe ambado bidoni na ambela jele duskun kam minendo ka sabuke Tijaniya ale jirsum bado bina segu ka ofeno ka do ke ka nyasi ama ani ka do nyini befe be ka do kai cheni ka o hakililaina ambal make anan chenyago ani khalifa ani donike ba ani chercheur wole segina kata adaba masama ala musa sogoma dafe nga ka janaja kera kunungo juma salile segu Allah o ya ambal make jumenye mamin done do ko al ko hashim so ni tara segu jamana kan ni ko hashimi so ma flati nyon soso adonina wati yere kera bamako yanno événement bi ka kuma mina 91 hashimi so kun dagalelo bamako ya yana ka segi kata sigi segu ni kuma hashimi so bamako ya be kuma do khalifa do akazawiya be segu futaka kina ba fo yoro mi mako ala musani doni ke ba kun ale bora yen sipudela nga ina fa kunye doni ke ba fanay duba deno atari sigi fanola école karamo ya mi na yo ka yobla donc ay kala ke ba sada ture fe folo arabukana donc atla ke chercherie arabukan tubabukan ko ni abodo ina fa fewere nga demsenima ay événement do ke sebu ale de ko fale ka fisier de la ka ta kalola ala na ka intelligence fe anyo ko ngodo nga bina fatu kuma mina ko ne yasoro ay kenemene no e donia tijaniya donia bien donia mo la monli aka blo corona ya fa bala ka zawiya corona jama de toledo aba belamo Tijaniya ka hakilila ka o kuma a fatura an b'a ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ zawiya bɛɛ lajɛlen la u ka wazifaw kɔfɛ u ka hadaraw kɔfɛ u ka lazimuw kɔfɛ u ka dugawu ka an balima Hashim Soye ala ka dayɔrɔ ala ka nɔrɔ ala ka dayɔrɔ nɔrɔ ala ka sabali di a somɔgɔw a denw ala ka sabali d'u ma a ka garibuw ni muridu a ka mukadamu ala ka sabali da an bɛɛ lajɛlen numu ye foli ye ka se Hashim Soye yɛrɛ ka d'u ma ka se kalifa bɛɛ ma ani Tijaniya bɛɛ lajɛlen ani silamɛ bɛɛ inshallah ala ka dugawu minɛ président n'o tɛmɛna ka bɔ yen bi an ka sigi la amena segin ka korofo mun kɛ o ye ka hakilila jigin kɛ an bɔra fɔlɔ min na bara in daminɛ I donna na ɲɛ Cheikh Tijani yɛrɛ jɔn do a y'a ka kalanw kɛ yɔrɔ min a ka ɲɛnamaya kɔnɔna na a ye jɔyɔrɔ minnu ta I da sera nin bɛɛ ma ka bɔ Algérie fo kana se Maroc fo kana Cheikh Tijani ka segin ala yɔrɔ I da sera nin bɛɛ lajɛlen ma nka président maa o maa ni ala ka maa bilalen don n'a ye baara kɛ baara in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a bɛ a bila mɔgɔ dɔw de bolo a bɛ mɔgɔ dɔw de ta k'olu lakana
ina fɔ kira kisi ni nɛɛma b'a ye a y'a ka sahabaw lakana cogo min na a kɔfɛ u ka se ka mɔgɔw ladɔnniya an bɛ fɛ ka dɔn Cheikh Tidiane a ka ɲɛnamaya kɔfɛ maa jumɛnw de bɛ yen ni ko in tor'olu bolo n'olu ye nin baara in ta k'a kɛ jɔn ni jɔn de don wa u ka baara bɛnna jumɛnw de ma. Nin y'an ka darisu donda ye ka d'a kan kabini san min na ne ni e fila n'a fɔra ko ne de bɛna kuma Tijaniya tariku kan an y'a daminɛ Cheikh Ahmad Tijani yɛrɛ la radiyallahu anhu an ka o kɔfɛ a ye maa minnu labɛn ka tila ka f'u ye k'u ka bɔ a kɔrɔ u ka cari an ye mɔgɔ damadɔ tɔgɔ fɔ o la a fɔlɔ-fɔlɔ Sheikh Ali Harazimi Barada o taara sigi Madina o fatura Badiri kɛlɛ kɛra yɔrɔ min na Madina an ko k'ale de ye Jawahirul Maani sɛbɛn hakili b'a la Muhammadul Ghali an ko le Sheikh Umarul Fuuti n'a bɛ f'a ma ko Alhaji Umar ale taalen hijira a n'o de ye ɲɔgɔn sɔrɔ Madina ani Maka an ko Muhammadul Hafiz Ashinqiti o nana sigi Mauritanie an ko Muhammadul Hafiz Al-Misri o taara Misra Egypte Mahamudu Tunisi o sigira Tunisi a Sheikh Ibrahim Riyahi o tun bɛ Tunisi o tuma na an ko ninnu olu de tun b'a kɛrɛfɛ ani maa minnu tora kɔfɛ Fasi yɛrɛ an bɛna nin kelen-kelen ta u ka ca koyi nka minnu b'a intéressé surtout mɔgɔ 9 o mɔgɔ 9 an bɛna olu de ka tariku fana fɔ o de y'a to Tijaniya sera anw ma yan a ka cari ka taa Indonésie ka taa Arabie Saoudite ka taa Amérique ka taa kana farafinta tɔ la ka taa arabu jamana tɔ la ka taa fɔ Afghanistan ka taa fɔ Amérique du Sud parce que Tijaniya bɛ jamana 54 de la bi mun y'a se dɔw de ka wuli ka cɛsiri k'a kɛ o tuma n'ale tun ma mɔgɔ dɔw bila ye olu fana ka mɔgɔ dɔw bila ye olu fana ka mɔgɔ dɔw bila ye a tun bɛ jɔ o tuma na a ye mɔgɔ minnu sigi ale tile la Tijaniya kɔnɔna na fɛn 4 bɛ yen Tijani kalanden bɛɛ kan k'o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na n'a fɔra Sheikhu arabukan de don Sheikhu kɔrɔ caman b'a la kɔrɔ fɔlɔ-fɔlɔ min b'a la o ye cɛkɔrɔba ye ko Sheikhu a si kɔrɔbayara a si birindera maa o maa si jɛra arabu b'a fɔ o ma ko Sheikhu nka kɔrɔ wɛrɛ b'a la an ba Aïsata bɛ hadisa dɔ fɔ ko ci b'a tile la ka olu tun b'a kalan ko Sheikhu ni Sheikhatu maa sijɛ ani sijɛ musoman o hadisa in bɛ yen o tuma na o ye maakɔrɔbaya yɔrɔ ye o b'a jira k'a fɔ ko kɔni ye maakɔrɔbaya yɔrɔ maakɔrɔba fila cɛman ni musoman nka arabukan la hali bi Sheikhu a bɛ fɔ maa ma gɔlifu kɔnɔna na Bahrain Émirats Qatar olu ka faama a bɛ f'olu ma de ko Sheikhu olu ka faama du min bɛ jamana mara a bɛ fɔ o du de ma ko Sheikhu i n'a fɔ Sheikh Timim Ali Sani Sheikh Mohammed o ye Dubaï ye i y'a faamu donc olu b'a fɔ u ka faamaw de ma ko Sheikhu yɔrɔ bɛɛ n'i ka fɔcogo don a n'u ka faamuya nka anw tɛ nin fila si nɔfɛ Tijaniya kɔnɔ n'a fɔra Sheikhu maa kelen Sheikh Ahmad Tijani Abul Abbas Sheikhu fila tɛ Tijaniya kɔnɔ kelen Tijani kitabu bɛɛ kalan Jawahirul Maani kalan Bughyatul Mustafidu kalan Muniyatul Muridi kalan i bɛ taa a sɔrɔ ko n'a fɔra Sheikhu an ka mɛn Sheikh Ahmad Tijani de ma o tuma n'a fɔra ko Sheikhu ko tɛ yen Sheikhu ko tan Sheikh Ahmad Tijani de don a banna an karamɔgɔ mɔgɔ dun bɛ Sheikhu ko in daminɛ ka taa don o don an b'a mɛn Sheikhu karisa baasi t'o la o fana baasi t'a la nka faamuyaw kɛcogo don
Arabie Saoudite n'i bɔra université la u b'a sɛbɛn i ka diplôme sanfɛ a Cheikh Thierno Hadi Thiam o kɔrɔ ye ko dɔnnikɛba Arabie Saoudite fanfɛla la Arabie Saoudite Allahu i y'a faamu donc Cheikhuya Tijaniya kɔnɔ ne bɛ ka n da mɔgɔw de la n ko maa kelen don o Cheikh Ahmad Tijani bɛɛ bɛ danbeya ka taa bɛɛ bɛ danbeya ka t'o de la Allahu Akbar o bɛ jɔ yen koyi nka n'a fɔra ko dɔnnikɛya yɔrɔ i n'a fɔ n ye min f'i ye sisan dɔ ye dɔnnikɛba ye an karamɔgɔ bamanankan na an b'a fɔ an karamɔgɔ an karamɔgɔ a bɛ se ka k'o ye an karamɔgɔ o de ye Cheikhuya anw fɛ yan Cheikhu karisa Cheikhu karisa mais dɔnnikɛba dɔ dɛ kunfin tɛ dɛ président n'i y'o fɔ anw fɛ yan Cheikhu bɛ yen non i tɛ se ka kɛ Cheikhu ye tɔgɔ sɛbɛnnen dɔ dɛ n bɛna o yɔrɔ de f'i ye i bɛna don a kɔnɔ sisan i bɛna ye o Cheikhu kɔni Tijaniya la o ye Cheikh Ahmad Tijani ye nka Tijaniya kɔnɔna ni maa o maa ko ne de ye Cheikhu ye a kan ta Cheikh Ahmad Tijani ka place in a kan t'o ma a kɛmɛ de k'ale yɛrɛ ye dɔnnikɛba ye a bɛ jɔ yen Tijaniya kɔnɔ dɛ nka dɔnni walankatalenw kɔnɔ a bɛ se ka fɔ a ma ko Cheikh i y'o de faamu u bɛ mun fɔ ko batinu a ye zahiru kɔnɔ diplôme b'i bolo i kalanna i ye Cheikh ye i bɛ se ka walanda i bɛ se ka mɔgɔw kalan bilasira a bɛ f'i ma Cheikh ni Ala sɔnna a ma o y'a arabukanya yɔrɔ ye i ko ko filanan ye jumɛn ye sisan filanan ye min ye kalifa kalifa Tijaniya fana kɔnɔ kalifa ani Tijaniya arabukalama kuma caman fana b'o la Ala yɛrɛ b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ dɔw la k'ale y'anw hadamadenw k'a ka kalifa ye dugukolo sanfɛ o ma kalifa kɔrɔ de ye arabukan la nɔnabila ka maa nɔnabila dɔ tun bɛ yen o bɔra yen dɔ wɛrɛ bilal'o place la o de ye kalifa ye o misaliya suruma ye jumɛn ye silamɛya kɔnɔ ciba fatulen sallallahu alaihi wa sallam o tuma na a fɔra ko al-khulafa ur-rashiduna maa naani nana sɔrɔ a bɛ fɔ minnu ma kalifaw ciba kɔfɛ ale minnu labɛn parce que n'i taara n'i ma mɔgɔ labɛn minnu bɛ tɛmɛ n'i ka baara ye a bɛ tunu o fɔlɔfɔlɔ kɛra Abubakar ye a filanan kɛra Umaru ye a sabanan kɛra Usman ye a naaninan kɛra Ali ibn Abi Talib ni maa naani de tun ye ciba ka kalifaw ye nka hali olu wele cogo fana tilala ka ɲaami wele cogo a kun fɔ Ali ma ko Amirul Mu'minin a kun tɛ f'a ma ko kalifa Umar ibn al-Khattab a kun f'a ma Amirul Mu'minin a kun tɛ f'a ma al-Khalifa a yɛrɛ ka ɲɛnamaya la donc o ye welew ye titiriw don bɛɛ b'a dɔn ko n'u ka baara ye min ye Khalifa ye nɔnabila an b'o faamu la i y'o faamu anw yɛrɛw ka laada la an ka faamuyaw la hadamadenya kɛcogo la kalifa bɛ bɛɛ bolo ni ne bɛ n ka zawiya kɔnɔ ne de ye misiri alimami ye ne de ye n ka dutigi ye ni Ala ye ne daɲa ne denkɛ n bɛ se k'o bila n place la k'a fɔ karisa e ka ne ka du kungo ɲɛnabɔ o tuma ne den ye n ka kalifa ye n ka nɔnabila don i y'o faamu mais Tijaniya kɔnɔ a tɛ f'i ma ko kalifa cogo di ta président cogoya fila de b'a la zawiya kɔnɔ maa min fa ye zawiya sinsin ni fa sara den bɛ se ka bila a kunkɔrɔ a place la garibu minnu bɛ yen zawiya baaraw kɛcogo wazifaw ni hadaraw organiser ko ale bɛ bila o bɛɛ kunna k'olu bɛɛ ɲɛnabɔ a y'a bila ala fa de nɔ la nka o kɔrɔ tɛ ko diyagoya la k'ale de ye tarika kalifa ye o tɛ se k'a kɛ ayi o tuma ka kɛ tarika kalifa ye o bɛ sɔrɔ cogo wɛrɛ de fɛ fa bɛ se k'a k'a ye ne fa y'a dɔn k'a fɔ a n'a ka kan puisque o tɛ taa dɔnniya kɔ o tɛ taa jogo kɔ o tɛ taa lamɔ kɔ o tɛ taa labɛn kɔ ni fa y'a dɔn k'a fɔ a den ne bɛna sa
ndenge min filɛ n'i ye nin bila zawiya kunna k'a nɔɔmɛ k'a kɛ kalifa ye o tuma na a bɛ papiye ta walima a bɛ na ni sɛɛrɛw ye a b'a sɛbɛn ne karisa n ye karisa dɔ bila kɛ ni kalifa ye nin don in na ka da nin sababu ninnu kan o tuma na fana n jɛna n'a ye a ka mukadamuya di mɔgɔw ma a bɛ kɛ ten ne n'a kɛ cogo ne ko n ko tijaniya kɔnɔ dɛ tijaniya kɔnɔ an b'o bulon de kɔnɔ ne ti laadaw kɔnɔ dɛ ne bɛ tijaniya de kɔnɔ fila tɛ fana kelen o tuma na Shama Tijani radiyallahu ta'ala anhu a ye maa dɔw sigi nga u sigilen a y'a dɔn k'u lamɔna a y'a dɔn ko dɔnnikɛbaw don a y'a dɔn ko ala ɲɛsiranya jɔnw don a y'a dɔn ni ninnu ko k'u bɛ min kɛ u b'a kɛ ala jaati kosɔn o tuma na a m'u wele ko kalifa a donni na a y'u wele de ko mukadamu mukadamu de bɛ kɛ kalifa ye a ye fɛn damadɔ fɔ ko fo ka sɔrɔ mukadamu na n'o tɛ a tɛ se ka kɛ mukadamu ye san o ka kɛ kalifa ye i bɛ fɔlɔ mukadamuya de la ka sɔrɔ ka na kalifaya la i y'a faamu a ye fɛn fɔlɔ-fɔlɔ min fɔ ni n bɛn'o f'i ye a bɛ fɔ nin ma ko wasiyatu sheikh Shama Tijani yan'a ka fatu a ye dɔw ye lɛtiri 3 ci a ma a y'u jaabi a fɔra ma ko wasiya wasiya kɔrɔ ye di bilasiralikan a ye fɛn fɔlɔ-fɔlɔ min fɔ ko a tɛ se ka kɛ kalifa ye i tɛ se ka kɛ mukadamu ye ala ka haqiqa f'i ka dɔɔnin dɔw la haqiqa ye jumɛn ye ala ko la tawhidu ala kelen b'a tiyali ala bɛ yen kelen don a mago tɛ se fɛn ma fɛn de mago bɛ s'a ma ala jɔlen don n'a yɛrɛ ala bɛ mɛnni kɛ a bɛ yeli kɛ a ɲɛ b'an ka kow la a tulo b'an ka kow la ala b'an fɛsɛ i ka ala dɔn o de ye tawhidu o de ye tawhidu kana foyi fara ala kan a kelen b'a ka jabaruya la o y'a fɔlɔ i ka sariya dɔn sariya i se ka kɛ haqiqa dariqa la n'i tɛ sariya dɔn mukadamu ko o tuma na saliji tiɲɛna sali tiɲɛna sun tiɲɛna jaga bɛ di cogo di sariti jumɛn bɛ jagaw dili la o tuma na hiji alabato e ka dɔ do fana na a fɔ de ma ko fiqhu a bɛ fɔ dariqa mɔgɔw b'a fɔ ko sariya o ye alabato yɔrɔ ye f'i ka nin de dɔn i bɛ se ka mɔgɔw kala a la fana ni mɔgɔw nana i ɲininka nin kɛra ne na bi de n ka sali kɔnɔna na nin kɛra ni ne bɛ fɛ ka n ka jaga bɔ n b'a kɛ cogo o tuma na e yɛrɛ min ye mukadamu ye o dɔnniya b'i la i b'u bilasira ko ala ko tan ciba ko tan ci fila ye n'o de sɔrɔla sa o tuma na Shama Tijani bɛ sɔrɔ ka na fɔ ko i jogo kalifa ni mukadamu jogo damadɔ ka sɔrɔ a la a fɔlɔ kalifa walima mukadamu ka kɛ maa ye maa min bɛ yafa ka yafa mɔgɔw ma ka da kan a bɛna jamakulu min na n'o ye Tijani kalandenw ye maaw b'u la dɔw ka ŋɛɲɛ maaw b'u la dɔw ka farin maaw b'u la dɔw sumanen don maaw b'u la dɔw sabatilen don nka maa fasaw bɛɛ b'a la o tuma na a ka bɛɛ dɔn n'a ye bɛɛ dɔn a ka bɛɛ minɛ cogo fana dɔn a kana pɛrɛw kunna a ka yɛrɛ majigi ala ye a k'u minɛ ni nɔgɔya ye o ye sariti dɔ ye n'o tɛ i tɛ se ka mɔgɔw mara o ni jama cayara a filanan ye jama kɔnɔna na i b'a sɔrɔ u bɛ foroki ɲɔgɔn kɔrɔ kɛlɛw bɛ kɛ ɲɔgɔn faamubaliyaw bɛ kɛ ko tuma na k'a ka kɛ dilanlikɛla ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a kana kɛ faralikɛla ye ale bɛ dilanli de kɛ ni mɔgɔw bilala ɲɔgɔn na a b'u sigi a b'u cɛ dilan ni nɔgɔya ye i n'a fɔ ala b'a ɲini a fɛ cogoya min na o tɛ fila ye min ka gɛlɛn o fana na maa jama kɛra cogo o cogo i b'a sɔrɔ namima b'a la namima ye jɔn ye min bɛ nin ka kuma minɛ ka taa fɔ tan ka nin ta minɛ ka t'o fɔ nin ye ka mɔgɔw kɔ don ɲɔgɔn na a k'olu dɔn jama cɛ la n'a y'olu dɔn jama cɛ la a k'olu fana minɛ cogo dɔn o tɛ ban jama na o tɛ ban jama si la mɔgɔ suguya bɛɛ b'a la mɔgɔ fa bɛ ci b'a yɛrɛ kɛrɛfɛ nafigiw ni namimaw tun kɛmɛ k'a kɛrɛfɛla fa
fama ɲɛ don dɔ la ciba yɛrɛ ko ayatul munafiqi o ko de bɛ sen na aw tɛ b'a fɔ ka diɲɛ wuli o ko komi ciba tile la hadamadenw kɛcogo la a bɛɛ bɛ hali bi o kumana Cheikh Tidiane ye nin filanan fɔ a ye nin fɔ a naaninan k'a ka kɛ maa ye maa min bɛ mɔgɔw sama ka na a bɛ diinɛ nɔgɔya mɔgɔw bolo a bɛ tijaniya fɔcogo nɔgɔya mɔgɔw bolo a kana kɛ mɔgɔ ye min bɛ mɔgɔw gɛn parce que n'i ye diinɛ gɛlɛya mɔgɔw bɛ taa ka diinɛ gɛlɛyali ye cogo di ka diinɛ gɛlɛya k'a k'i n'a fɔ e kelen dɔrɔn de b'a faamuya tɔw bɛɛ bɛ fu la ka mɔgɔ tɔw lagosi ka kuranɛ faamu n'i ka faamuya ye walima hadisa ni mɔgɔ o maa ma faamuya ten e n'o tigi tɛ se ka jɛ cogoya si la faamuya ka bon koyi dɔnniya walankatalen don koyi ciba b'o de fɔ k'a ye nɔgɔya kɛ a kana gɛlɛya kɛ diinɛ na o kɔrɔ tijaniya karamɔgɔw ka nɔgɔya don tijaniya kɔnɔ ciba ka sunna labato o yɔrɔ la u ka nɔgɔya don a la u kana gɛlɛya don a la mais président ni nɔgɔya kuma ye tuma dɔ la i b'a ye dɔw fana b'a nɔgɔya ka dama tɛmɛ o fana man ɲi ka kuma fɔ kuma minnu bɛ bonya hakili ma i b'a dɔn gɛlɛya bɛ yen don n'a nataw la an bɛna so an bɛ to ciba ka sunna de kɔnɔ a ye min fɔ ko bɛɛ bɛ silamɛya jɔlen don cɛmancɛ de kan gɛlɛya kojugu nɔgɔya kojugu o tɛ silamɛya la cɛmancɛ de kan n'i y'a nɔgɔya ka nɔgɔya a laban mɔgɔw b'u sɛgɛn k'a bɛɛ jam parce que an b'a ye dɔw b'a fɔ a ye na wirdu minɛ n'i ye wirdu minɛ i mana diɲɛ ko o ko kɛ a bɛɛ bɛ bɛn o ye nkalon ye o ye nkalon ye aw ye tijaniya i y'a dɛ i ye kumanin dɔ dayɛlɛ a kuma bɛ radiyow la ni waati b'an bolo n bɛ yɔrɔnin dɔ dayɛlɛ nin ko in maa caman bɛ ɲininka lahara silamɛya nɔfɛ tijaniya nɔfɛ taabolo wɛrɛ nɔfɛ karamɔgɔ dɔw ka comportement kɛcogo la ne y'a mɛn don ko n kɛlen ka nin kitabu in yira mɔgɔw la dɔ ye ne wele ka bɔ fɔ Côte d'Ivoire ko ne kɔni ko n bɛ tijaniya la koyi ko nka ne bɔra a la ko caman tɛ nkalon tigi ye koyi ne ko mun kɛra a ko ale tun b'a la ko ale ka karamɔgɔ ko ni tijani ko n'a ye wali juru ta k'a t'a sara k'a man k'a sara ko ala b'a sara ye i yɛrɛ y'o mɛn a ye téléphone de ci ma ka bɔ fɔ Côte d'Ivoire n'i y'a ye min bɔra min kalama dɔw wɛrɛ bɛ yen o ka jugu ni nin bɛɛ ye ne ko karamɔgɔkɛ maa min ye i karamɔgɔ ye o min fɔ a ma fili a filila a ma faamu dɛ ala yɛrɛ kumana juru ka kuranɛ kɔnɔ ala ko kuranɛ kɔnɔ ko n'a ye juru tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ k'a k'a sɛbɛn k'a ka seerew k'a la o tɛ kuranɛ ye ala tilala k'a fɔ o kuma n'a ye juruw ta ɲɔgɔn fɛ ni jurumantigi ni gɛlɛya nana a ma ko a ka nɔgɔya k'a tigi ye a ka waati d'a ma hali bi a k'i firifiri a ka taa wari ɲini a kana a sara yala ala ko k'a sara de dɛ ciba ye hadisa dɔ fɔ ko maa si tɛ juru ta maa fɛ i ŋaniya la k'i b'a sara ko fɔ ala k'i dɛmɛ i ka se k'a sara n'i y'a ta ni ŋaniya ɲuman ye dɛ n b'a sara nka dɔw bɛ yen kabini olu bɛna juru minɛ i bolo don min na a b'u kɔnɔ k'u t'a sara ala bɛ gɛlɛya da olu fana kun parce que ŋaniya man ɲi ŋaniya ye ŋaniya ta ne bɛ karisa ka wari ta n b'a sara ala bɛ nɔgɔya kɛ o kumana Cheikh Ahmad Tijani ye mun fɔ juruko la kuma bɛ yan Cheikh Ahmad Tijani ko ala ka sariya batolen kɔfɛ ciba ka kuma sabatilen kɔfɛ o kuma a ye dugawu dɔ de fɔ ko e maa min bɛ fɛ ka juru in sara kabini a ta yɔrɔ la ŋaniya b'i kɔnɔ nka ala de nana gɛlɛya s'i ma i yɛrɛ ni ala cɛ n satɔ filɛ nin ye juru in tɛ se k'a sara a tɛ n bolo nka ŋaniya bɛ n bolo n k'a sara ko kumana k'i bolo jan ala ye ala karisa ka juru bɛ ne na dɛ ala ne dɛsɛra k'a sara dɛ ala n b'a ɲini fɛ juru in e k'a ta ne ye i k'a ta n ye bamanankan de don koyi ala yɛrɛ ka juru in ta e ye a k'a sara i ye o tɛ ala deli ye o n'ala ko ko n t'a ta dun ala jagoyalen don ala tɛ se k'a ta fana e min ye juru ta e de b'a ɲini ala fɛ ala k'a ta i ye o la kɔni an karamɔgɔkɛ in tɛ ka i sinsin o yɔrɔ kan ka o fɔ cɛ ye k'a fɔ ko ala de b'a sara ala de b'a sara ala b'a sara cogo
e b'a ɲini ala fɛ de ala n dɛmɛ i ka juru in ka ɲi sababu d'i ma yanni i ka sa lala ala bɛna mɔgɔ dɔ bila ka na o bɛna juru in sara nka n'i sara yɛrɛ ka sɔrɔ juru in ma sara i n'a taara lahara lahara jɔ don maa ka ɲumanw t'i don alijinɛ na maa si ka ɲuman t'i don alijinɛ na ala ciba de y'a fɔ ko sallallahu alaihi ko an bɛ don alijinɛ na ni ala ka hinɛ de ye n'o tɛ n ye nin baarabaden kɛ o tɛ o ala ka hinɛ de b'a don alijinɛ na o hinɛ in kɔnɔna na ala b'a fɔ karisa e ka juru bɛ karisa la o kumana ne bɛ yafa a ma n b'i don n ka alijinɛ na o tɛ hinɛ ye o tɛ juru sara dɔ ye ala se t'a yɛrɛ la n'o tɛ k'a fɔ k'e de bɛ taa mɔgɔw ka juru ta ko Seku Tijani ko n'i ye ma juru sara ko foyi t'a la n'i y'o fɔ i ye nkalon da ala la i ye nkalon da ciba la i ye nkalon da Seku Tijani na i ye nkalon da Tijaniya la wa i m'a faamuya an ka président o kumana ala ka sini kɛnɛya d'i ma an ka waati sera a tɔ tora kelen ye ayiwa ni ala sɔnn'a ma kelen in don n'a nataw la an bɛna se a ma an b'a jɔ nin yɔrɔ la sabula waati ko de don nka an b'a fɔ an balimakɛ min bɛ yen a ka segin ka na a kana taga e y'a bɛɛ walawala a nana a y'a faamu e to yen ni ala sɔnn'a ma a tɛ tiɲɛ a nana kitabu dɔ bɛ yan a bɛ waati jan bɔ mɔgɔw ye weleli kɛ ka kitabu in laɲini kosɛbɛ aw ye wulikajɔw ni baarabaw kɛ walasa ka kitabu in lasɔrɔ a sera yalima lahalaya jumɛn bɛ kitabu in ko la an bɛ ala tanu an wele ka kitabu in yira mɔgɔw la k'a fɔ maa min bɛ fɛ ka Tijaniya kalan tubabu kalanbaw la a traduilen de don français ni français la arabu dɔw b'a kɔnɔ a bɛ fɔ kitabu in yɛrɛ ma ko Bughyatul Mustafid li sharhi Munyatil Muridi nin ye kitabu ba de ye n'i ye nin faamuya i lafiyara an y'a commandé ka na n'a ye ka da ka mɔgɔw de ye téléphone caman k'a bɛ sɔrɔ cogo di an ko aw ka lafiya an ka mɔgɔ minnu bɛ Marɔku an b'a lajɛ n'a b'u bolo u k'a sama ma an y'u wele u y'a prix fɔ ka tila k'a ta ka bɔ n'a ye Fas ka taa di dɔ ma Kaza o fana ka taa n'a ye aéroport la k'a ci ka na 45 o de sera ka sɔrɔ an bolo fɔlɔ min sera Bamakɔ ka da ka nafolo de bɔra la an seko ye min ye ka wari minɛ mɔgɔ dɔ bolo e ka nin d'a ma mɔgɔ bɛ dɔnniya la e ka wari dɔnna a ma n'i ye wari dɔnna a ma an bɛna n'a ye n'a a tigiw nana minɛ u bɛ wari sara an b'i ka wari d'i ma nɔ la a tigi Tijaniya don a ko n jɛnna n'a ye ni dɔnniya bɛ fɛ ka se mɔgɔw ma an ka baara kɛ o kumana kitabu bɛɛ nana o kumana an b'a ɲini maa minnu y'a ɲini u ye téléphone ci ne yɛrɛ de ma n y'u tɔgɔw sɛbɛn k'u ka téléphone numéro sɛbɛn k'a di secrétaire ma n'o ye Alifa Sise ye o bɛ conférencier secrétariat la ye k'a bɛɛ ta k'a d'ale ma o kuma karisa wele ka da ka olu ko ka na n'a ye an y'a san an nana o kumana a bilalen bɛ an fɛ yan bi caman taara la nka caman bɛ yan o kuma an b'a ɲini Tijani kalandenw fɛ layiduw don an ka layiduw dafa ni kitabu nana ka ban a man kan ka to an bolo a nakun de ye a ka taa kalan o kuma an b'a ɲini u fɛ u ka layiduw dafa u ka n'a nɔfɛ u k'a san u ka nafa kosɔn Tijaniya nafa kosɔn olu yɛrɛw bɛna baraji ni faamuya min sɔrɔ o kosɔn ani juru min b'an kan na an ka se k'o sara anw t'an sigi ko a fɔra ko n'i ye juru ta k'a tɛ sara Tijaniya t'o fɔ ni maa ma y'o fɔ i ma Tijaniya faamu Tijaniya bɛ sariya de kɔnɔ a bɛ sunna de kɔnɔ ala ye min fɔ juru la o de don ciba ye min fɔ juru la o de don maa tɛna ciba kɔfɛ ka sariya wɛrɛ sigi i ni baraji président i bɛ dugawu k'an ye waati sera an ka dugawu an ka banbaatɔ minnu n'u ala y'u minɛ an na an bɛ dugawu fɔlɔ dugawu filanan an k'o kɛ jamana ye an bɛ jamana min kɔnɔ bi kɔnɔguwanko don kan hɔrɔnya fana bɛ sen na indépendance kɔnɔguwanko b'an ka jamana kɔnɔ dɔw bɛ wuli yan dɔw bɛ wuli yan fɛ dɔw b'a mɛn ko dɔw wulila yan fɛ dɔw wɛrɛ bɛ wuli yan fɛ o kumana a kɛra birisa ɲami ye mɔgɔ ka sabali an kana dafiri ɲɔgɔn fɛ an ka taa dɔɔni an bɛ ka hɛrɛ b'o la inchallah o kuma ala ka hakili ɲuman d'an ma se fana ka kɛ jamana in ye jamanadenw ka hakɛw ka d'u ma tiɲɛ kan ko Mali ye indépendance sɔrɔ 22 septembre k'o sera yala anw Tijaniyaw an t'an da dɔn politique la
mais président o tɛ politique ko ye dɛ mina an t'an da don politique la nka i n'a fɔ ko 22 septembre sera hɔrɔnya ko jamana y'a yɛrɛ ta o y'an bɛɛ de ye o tuma na anw bɔra olu bolo o ye wasoko de ye o ye nisɔndiyako de ye o tuma an bɛɛ ka dugawu kɛ jamana ye indépendance min sɔrɔla inchallah ala k'a kɛ indépendance yɛrɛ yɛrɛ ye ni ala sɔnna ma ala k'an to an yɛrɛ ye amin amin ala k'a to an ka ala ko bato kɛ Amin. k'an ka balo kɛ an ka jamana kɔnɔ Amin. lafiya la hɔrɔnya la ala bato la ɲɔgɔn dɛmɛ na ɲɔgɔn bonya na jamana sabatilen kɔnɔ amin amin an b'o de ɲini ala fɛ Inshallah. ala k'o kɛ ne na aw bɛɛ lajɛlen Amin. walhamdulilahi rabbil alamin Cam Demba président an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ dugawu kɛ hali sisan ala ka sini kɛnɛya d'i ma confinanti baaraba min kalifar'i ma yarabi baara in a kɛli ala ka nɔgɔya i ye an jɔra yɔrɔ min na cɛku ni ala sɔnna ma sigida nata wɛrɛ an bɛna da Cheikh Tidiane ye mɔgɔ minnu dilan ka fɛn minnu d'u ma i da donna olu de la i ye naani de fɔ a fɛn tɔw bɛ walanda wɛrɛ ni ala sɔnna ma an bɛ tɛmɛ ni a tɔ ye an bɛ kɔsegin foli ka aw ma nin waati in na aw minnu sɔgɔlen na Tijaniya bulonba sanfɛ Serifila Jabarani sanfɛ ka yira aw la k'a fɔ ani an karamɔgɔ Thierno Hadi Umar Cham an n'ale de tun bɛ ɲɔgɔn bolo ale min ye conférencier ɲɛmaaba ye an tun bɛ kumana fɛn min kan o ye Cheikh Tidiane a taalen kɔfɛ ala yɔrɔ ko jumɛn ni ko jumɛnw n'a y'a labɛn k'a di a ye maa minnu lakalan k'u lasigi ani u sigira yɔrɔ minnu na a bɛna don o de kɔnɔna na a ye naani fɔ a tɔ ni ala sɔnna ma aw n'o o sɔrɔ jɛmukan wɛrɛw la o la k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'a yira aw la k'a fɔ nin baara in a labɛnnen bɛ aw de ma Tijaniya kalanden bɛ diɲɛ fan o fan silamɛ ɲuman bɛ diɲɛ fan o fan walasa i tɛ fɛn min dɔn Tijaniya kɔnɔna na i ka se k'a dɔn o la an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka basigi don an ka jamana kɔnɔna na an ka jamana a ka yɛrɛmahɔrɔnya min n'a y'a sɔrɔ ala ka kɛ hɛrɛ ye ka san caman yira an na ka yira ala deli basigi ni bɛn ala ko sabati an ka jamana kɔnɔ wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh قلب سبيل